janvier kalo tile wɔɔrɔ san 2024 foli bɛ aw ye f'aw sigiyɔrɔ la a y'a bisimila Mali kunnafoni ka dɔgɔkun kunnafoniya fɔlɔw kɛnɛ kan. Kunnafoni daminɛla an ka jamana état major général des armées a ye communiqué di kɛ ka sanga ni dɔgɔkun furancɛ kɔnɔna ye sibiri don janvier kalo tile 4 communiqué min kɔnɔna la a ye a yira ka sanga ni an ka jamana fintigilakaw ka wuli ka jɔ n'u ka baara ɲɛdɔn kɔni ye juma don janvier kalo tile 3 u ye dankari kɛ banbagaci wale tigilamaw ka ɲɛmaaba dɔ la ni min ye Mahamada Uldo Erike Hill yɛrɛ kɔni ni bɛɛ bɛ ale wele ko Abu Rakiya min yɛrɛ kɔni tun ɲinini don kabini wagati caman an ka jamana lakana tigilamaw fɛ ka d'a kan a bɛ fɔ jɛkulu min kɔni ma ko État islamique du Grand Sahara EIGS ni o kɔni ye banbagaci wale tigilamaw ka kuluba dɔ ye o ɲɛmɔgɔ ye ale ye wa a nɔbakɛla an ka jamana kɔrɔyan fanfɛla lakanabaliya caman ani a binkani wale caman kɔni na min yɛrɛ kɔnɔna a ɲinina kosɛbɛ an ka jamana fintigilakaw olu kɔni fɛ o de kama ka sanga n'u ka wuli ka jɔ u ye tigɛ k'a la ka sanga ni jumadon tɛmɛnen k'ale kɔni silatunu ka bɔ ɲɛnamaya kɔnɔna la o ma kɛ a bannen u kɔni tigɛ kɛ banbagaci wale tigilamaw kɔni ka bolominɛ caman kan minnu bɛ tali kɛ kɛlɛkɛminɛ o ni a ɲɔgɔnna wɛrɛw la an b'a fɔ ala k'an ka fintigilakaw fanga si. Kasangani san 2025 nali ye an ka jamana premier ministre kɔrɔ Dr Choguel Kokala Mayiga ale kɔni bɔlen ka samɛ da kɔni kɛ jamanadenw olu kɔni ye o de okumu kɔnɔna la a ye a yira a ka kumaw kɔnɔna la min na a ye fɔ ko ale kɔni bɛ an ka jamana ɲɛmani o ye transition autorité kɔni k'ale b'u ka fɛn min ye u ka mɔgɔ minɛ ale bɛ o kɔn ka d'a kan ale ka faamuyali la ko jamanadenw kɔni tɛ se ka mara ni mɔgɔ minɛlen ka u datugu ko hali n'u ye mɔgɔ wɛrɛw minɛ tuguni ka olu datugu minnu ni kɔrɔlen tɛ ɲɔgɔn ye sira la ko tɛ se k'u kɛ jamana marala ɲuman kɔni ka d'a kan Choguel ka kuma la a ye a yira k'a fɔ ko jamana tɛ se ka mara ni farinya ye jamana tɛ se ka mara ka jamanadenw ka siranya don u hakili la ka siranya don u dusukun na ka ɲɛsin jamana ɲɛma olu kɔni ma ko nka ko jamana kɔni bɛ mara ni faamuya ani hakili de kɔni ye nin kɛra Choguel ka kuma ye wagati min na a bɔra k'a bɛ samɛ da kɔni kɛ jamanadenw ye san kura nali o ko la. Corno Amadi Hadital ni ale Elhaj Sheikh Mortal Modé ka sanga ni ale ka tununiw ye min kɛra kabini décembre kalo tile 24 tɛmɛnen san 2024 tuma min a bɛ ka bɔ ziyara kɛyɔrɔ dɔ la ka i kunda a yɛrɛ jabala ka ɲoro marabolo o kɔnɔna la kabini o duma fɔ ka se bi ma a kibaruya kɔni ma sɔrɔ o de okumu kelen kɔnɔna la a yirala k'a fɔ ko vocal dɔ kɔni labɔra vocal min bɛ bɛn miniti 4 ani segɔni 6 kɔni ma ka sanga ni vocal yɛrɛ kɔni lamɛnbaga ani seerew ka fɔli o ye a yira k'a fɔ ko vocal yɛrɛ mɔgɔ min kumakan b'a la ko o de bɛ n'a fɔ groupe Al-Qaïda yɛrɛ ɲɛmaaba min bɛ Masina ni o ye fɛn min ye Amadu Kufa yɛrɛ o kɔni ye vocal min kɔnɔna la ko a bɛ a yira k'a fɔ fɛn min ye Elhaj Amadu Tal ko o kɔni ye ale kɔni bɔnɛ ani na ni wagati in na nka sɛbɛncɛlu kɔni ma se ka sɔrɔ k'a fɔ ko Amadu Kufa de kumakan don wa ko kuma min yɛrɛ kɔni fɔla ka sanga ni ɲoro kalifa yɛrɛ kɔni ka tanyali ko ye ko o ko ye tiɲɛ ye an b'a fɔ ala ka yeli da nin ko in kan ala ka jisuma ka fura ye. Sibiri don an ka jamana minisiri ɲɛsinnen don farikolo ɲɛnajɛ ani sifinnakaw olu ma o kɔni ye sennabɔli kɛ ka taa Bugunikaw fɛ yen nɔ min yɛrɛ kɔnɔna a kɔni taara i sen don ɲɛnajɛba dɔ kɔnɔna min yɛrɛ sigilen don sen kan ka se ka sifinnakaw ka ɲɛfɔli kɛ u ye ani ka u la faamuya ɲɛnaminimafɛnw tali a bɛ se ka degun ani kɔlɔlɔ min kɔni lase fɛn min ye sifinnakaw yɛrɛ kɔni ma ani adamadenya yɛrɛ kɔnɔna la a bɛ se ka degun minnu nati mɔgɔ yɛrɛ ka ɲɛnamaya kɔnɔna la fɛn min ka dɔn k'a fɔ lajɛba in yɛrɛ hakilina sɔrɔbagaba o bɔra an ka jamana ɲɛmaa général d'armée Assimi Goïta a ko bɛɛ lajɛlen kɔni kɛra Bugunikaw fɛ yen nɔ dɔgɔkun furancɛ in kɔnɔna la. An ka jamana faba meriba olu kɔni ye a kunnafoniya cari min yɛrɛ kɔnɔna a yirala k'a fɔ k'a minɛ sini tarata la janvier kalo tile 7 fɛn min ye viɲɛtiw ni o ye bolimafɛn sen 2 olu viɲɛtiw feereli kɔni mina daminɛ an ka jamana faba kɔnɔna la ni maa minnu mako bɛ a la i kɔni bɛ se k'a sɔrɔ Bamakɔ faba meriba kɔnɔna la o kɔfɛ a bɛ sɔrɔ commune 2 kɔnɔna la commune 4 ani commune 6 kɔnɔna la an ka jamana faba kɔnɔna la o kama an ka jamana meriba ma o kɔni ko k'u b'a jigiya k'a fɔ bolimafɛn sen 2 tigi bɛɛ bɛna wuli ka taa i ka bolimafɛn kɔni viɲɛti ta ɲɔni wagati kofɔlen kɔni ka tɛmɛ. Joyila manabolo kɔnɔna la ka sanga ni ɲininikɛlaw ka wuli ka jɔ kɔni u ye a ye k'a fɔ fɛn min ka dɔn k'a fɔ an ka jamana kɔni bɛ yiriden caman kɔni san ka bɔ jamana kɔ kan ka d'a kan ko u tɛ se ka sɛnɛ an ka jamana kɔnɔ nka ka taa sɔrɔ u foro caman de kɔni bɛ Joyila marabolo kɔnɔna la min bɛ tali kɛ worow kɔnɔna fo ka taa se loko olu kɔni ma o kɔfɛ ananas fo ka taa se avocat o ni a ɲɔgɔnna caman wɛrɛ o kɔni ma o kama ka sanga ni ɲininikɛlaw kɔni k'a fɔ u ye a yira ko ni an ka jamana ɲɛmaaw kɔni ye wuli ka jɔ kɔni kɛ ka se ka Joyila marabolo kɔni ka a labaara an ka jamana kɔni tɛna ni yiriden
den nunu kɔni san an ka jamana kɔ kana o kɔnɔna tuguni an bɛ se ka an ta o kɔni sɔrɔ an yɛrɛ ye an ka jamana kɔnɔna la. An bɛ taa kɔkan kibaru la an bɛ taa Laginɛ Konakirikaw fɛ yen nɔ kunun ko kari décembre kalo tile 5 Laginɛ Konakiri sira a ɲɛna fo ka se bi sɔgɔmada wagati olu kɔni ma ka d'a kan Laginɛ Konakiri faaba kɔnɔna la kɛrɛnkɛrɛnnenya la a fintigilakaw o ni a jamanaden dɔw kɔni sira ɲɔgɔn sama la ka d'a kan olu ka wuli kajɔ tɛ fosi ye ko fɔ dansigi de ka kɛ furancɛ fanga la u ka jamana kɔnɔna la hakilila jiginna Laginɛ Konakiri kɔni bɛ furancɛ fanga la kabini san 2021 wagatiw la ka sanga ni ɲɛfɔliw kɔni ye CEDEAO fɛ a yirala k'a fɔ décembre kalo san 2024 o kun kan ka kɛ fɛn min ye transition ni o ye furancɛ fanga o dan ye Laginɛ Konakiri jamana o kɔnɔna la nka fɛn min ye ka sanga ni sankura nali ye Laginɛ Konakiri jamana ɲɛmaa général Mamadi Doumbouya ale kɔni bɔra ka discours min kɔnɔna la a ye a yira k'a fɔ ko san 2025 kɔnɔna la u kɔni bɛna fɛn min ye constitution kura kɔni sigi min kɛli kɔfɛ jamana ɲɛmaa sigi kalafili baaraw kɔni bɛna labɛn nka o bɛɛ fɔlen kɔfɛ a ma walawalali kɛ jamana ɲɛmaa sigi kalafili yɛrɛ bɛna kɛ wagati kelen jumɛn de la wa ale yɛrɛ bɛna kɛ candidat ye wa a ma ɲɛfɔli kɛ olu kɔni na min yɛrɛ kɔnɔna jamanaden dɔw kɔrɔtɔla k'a fɔ ko a ka wuli yɛrɛ de ko ten dɔ kɛra nka ko ni ye a ta k'a lajɛ CEDEAO ɲɛ bɛ nin bɛɛ la a tɛ ka fɛn fɔ ka d'a kan maa dɔw ye a fɔ ko siranya bɛ u dusukun na ka d'a kan jamana saba bɔra kɔnɔna la kaban min ye AES jamanaw kɔni ye siranya kɔni na kɛ CEDEAO dusukun na fɛn min ye Laginɛ Konakiri jamana kan na fara Sahel jamana olu fana kɔni kan ka i yɛrɛ sama ka bɔ CEDEAO kɔnɔna la an b'a fɔ Ala ka hakilina ɲuman di a ma. An bɛ taa Côte d'Ivoire jamana kɔnɔna la fɛn min ye Tidjane Thiam min yɛrɛ kɔni kɛlen don ka i kan bɔ san 2025 jamana ɲɛmaasigi kalafili olu nɔfɛ Côte d'Ivoire jamana o kɔnɔna la a ye a yira k'a fɔ ko n'ale kɔni taara ka kɛ Côte d'Ivoire jamana ɲɛmaa kɔni ye ɲinan san 2025 ko a ka wulikajɔba dɔ bɛna kɛ min ye o de ye ka Côte d'Ivoire jamana ani AES jamanaw ka olu kɔni segin ɲɔgɔn ma ka olu kɔni cɛ bɛn ni o ye Mali Burkina Faso Niger ka olu ni Côte d'Ivoire jamana ka segin ka bɛn ani cɛbɛn kɔni sinsin ni ɲɔgɔn cɛla la ka d'a kan ko ale ka faamuyali kɔni na bɛn kan ka kɛ Côte d'Ivoire jamana kɔnɔ cogo min na a kan ka kɛ ani a dafɛ jamana olu ni ɲɔgɔn cɛ o cogoya kelen de la. An bɛ taa Beninkaw fɛ yen nɔ Benin jamanaden bɛ yen nɔ ni activiste do wa o kɔfɛ panafricaniste do ni o kɔni ye a y'a ka farafindenya lafasa wa a ye farafinya fɛnɛ kɔni kɔrɔta sanfɛ diɲɛ fantan a 4 bɛɛ lajɛlen fɛ o ye a kunnafoniya cari ka sanga ni kunun ko kari janvier kalo tile 5 ko ni Ala ma basi kɛ Benin jamana ɲɛmaasigi kalafili nata ale kɔni tɔgɔ bɛna ye candidat olu la. An bɛna AES kɔnɔna la an bɛ taa Niger jamana o kɔnɔna la ka sanga ni Ghana jamana ɲɛmaa kura kɔni ka sigili koɲɛw ye min yɛrɛ kɔnɔna a kɛlen kun do ka wele bila jamana caman o kɔni ma Niger jamana kɔni invitelen kɔfɛ Ghana jamana ɲɛmaa fɛ a kɔni seginna ka bɔ ka kunnafoniyaw kɔni yira ko ka d'a kan ni wagati ninnu kɔnɔna ci caman bɛ a bolo min yɛrɛ kɔni kɛlen do ka a bolo kɔrɔla yɛrɛ kɔni dekun kosɛbɛ o kama ale sen kɔni tɛna se ka ye sini fɛn min ye Ghana jamana ɲɛmaa o kɔni ka sigili o kɛnɛ kan. An bɛ kunnafoniyaw kuncɛ fɛ divers kɔnɔna la an bɛ to Côte d'Ivoire jamana kɔnɔna la hali bi Côte d'Ivoire dugu min bɛ ni a bɛ fɔ o ma ko Yopougo ka sanga ni sakura kɔni nali o ɲɛnajɛw kɔni ye terikɛma fila minnu sigiyɔrɔ bɛn no Yopougo ma ni magasin bɛ u bolo ka baara ye fini feere ye olu kɔni ye nin don in la ɲɛnamaya min yɛrɛ kɔni na terikɛ kelen ale ye dumunifɛnw ni boisson kɔni sa n'u ye su kɔni kɛ ka ɲɛnajɛw kɔni kɛ u ye su kɛ baro la fo ka taga se dugujɛda wagati olu kɔni ma nɛgɛ kanɲɛ 6 wagatiw la a yira k'a fɔ ko nin terikɛ fila de kɔni ye u bɔ ɲɔgɔn kan ka d'a kan u ye dala samasamalu kɛ fo ka da laban kɔni kɛ ni siyɛnta ye siyɛnta min laban yɛrɛ kɔni nana kɛ ni terikɛ kelen kɔni a terikɛ kelen tɔ kɔni ni bɔ ka sanga ni seereyaw ka ɲɛfɔli ye a yirala k'a fɔ kɛlɛ yɛrɛ kɔni sɔrɔ musomanin dɔ de kɔni nɔfɛ u kɛlɛla muso de nɔfɛ fo a kɛra sababu ye kelen kɔni ye a tɔɲɔgɔntɔ bɔnɛ ani na. An b'an ka bi kunnafoniyaw kun cɛ diinɛ ko ta bina kun kan ka sanga ni sibiri dɔ ye janvier kalo tile 4 o kɔni kɛla an ka jamana alimaminaka minnu kɔni taara kalan kɛ Maroc jamana kɔnɔ olu ka diplôme di olu koɲɛw kɔni ye min kɛra CICB yɛrɛ o kɔnɔna la kɛnɛ kan imamlaka 100 minnu talu ka formation suit Maroc jamana kɔnɔna la olu kɔni ka diplôme di olu kɛra. Mali kunnafoni bɔlɔ sira lajɛbagaw an b'a fɔ aw ni ce a ka lamɛnli ko ɲuman na ka d'a kan ne bɛ dansigi kɛ bi kunnafoniyaw la aw k'an bɛn sini tarata Ala k'an si jɔ ko makɔnɔ.